balima o ko bina jara ka mɔgɔw tara Lomé Malion kabako ko be dugu kɔnɔ ko tero ku tagara Togo kunu Togo ɲamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye an ye information min sɔrɔ Malion mena kala bɛɛ lajɛlen ka kuma in mɛn fɔlɔ a sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la ko le front de libération de l'Azawad yaro bɛɛ groupe kelen u bɛɛ bɛ fala bɛɛ bɛ bala donc le front de libération de l'Azawad a effectué une visite à Lomé pour rencontrer les autorités locales. Oui, première publication. Deuxième publication, certains éléments de front de libération de l'Azawad basés en Mauritanie ont prévu de rencontrer les représentants des autorités togolaises et ivoiriennes. Donc, les informations fla de baby malien. Akumai mashima sosolike kamake. Awa utarabina ka mogo tara Togo. Oh, ayuka drapeau ay front de libération de l'Azawad mogo yaro uni bina obe de kelingi. Parce que olu be ka kuma bina nde tokola bi. Ube de kelingi. Ubebe fala ubebe bala ube toko de ko tero. Munu be kilalo, munu fle ne kaisrala o, munu fle bamako o, abe de kelingi. Ube de furu sir jogoma. Ube toko kele jamu kele. Awa omo kelu le tara Togo an teri jamana di ok omo kelu naga soro kun tara Côte d'Ivoire samba soro abe kala sanu watara fana banen o tekele o tara Togo de tien de fana du ok o tara Togo o Togo nyamogo nyogonya anya iri mer mume ko négocier okuma abe fe ka négocier nu yedi wa pasa ngoko réaction asimi bi dogo ka négocier ni mo ne Malion ngina ma pera beta fotila kute négocier nu yi aita doso nyininga banjakara aita dokono dugu mogo nyininga ko yalaw ko Assimi Goïta ka représentant munumbe dokono dugu la ko ni tero keleme ka accord signé ba ou nu ma signé o jabi tene bulu de o jabi be dokono bo jabi di ayene ga ni video parti te ka dokono nyininga Mali autorité mogo ni tero accord bulu nyogonche oro ko so nya fo bena bo sisa aw ko mogo munuma ko tero du ko Algérie be ku reçoit ne jamana mu reçoit bobo ko jamana neni o tara Togo de pour tara Togo ama kuma kame nous se kata Togo président a élément ko le reçoit kasoro Togo ne en kadi Togo na ça veut dire que nous talé Togo ibita soro ou be fa Assimi Goïta be fa ka négocier nous yedi parce que mena ko do dogole me duju ko mo fo Malion ngena Assimi Goïta be ka négociation de ke binaka mogo yi al na be war duma selila mogo ka se kana do Bamako ka bo ou moi ben piriou la ou moi ben fo il a pour le moment Assimi négociation de la ale ga fanga bi se ka to chogo al na be négociation de ke bon ale bora tele la ka fo kale te négocier ni manunu ni aw ni ala che aw renne anga je anga ni anga Abdoulaye Diop yere kuma mu fo Malion anga janga Abdoulaye Diop yere kuma ka me folo. Voilà, que tu mets volume kala. Je dois clarifier que le gouvernement n'envisage pas de dialogue avec les groupes armés terroristes, sans foi ni loi, qui portent la responsabilité des événements tragiques que vivent nos populations depuis des années. L'ouverture du gouvernement du Mali. Abana jele kuma messa. O mo kelon, ultra yi Togo, ko négociation ne bekake. Et puis négociation be ka kecho comme na mena fa na Malion Assimi ni binaka mogo be négociation na a ben alache be make ko la de folo Assimi ga war de proposer binaka mogo yi Bamako fansi carburante crise de pénurie be kana ni Mali ni Bamako ye semaine fla ka se semaine sabanna aya foni da fanyana ni binaka mogo masrabla ni nu masrabla ou ma alezema ke ou ma foike na kalo kelega Bamako ntwala abayi tubabu ba foku na intervention militaire ke Mali kono se bakada ni Bamako kalo kelen keta binaka mogo ma noya ke fube ka do fara gele yaka tubabu ba foku boko Assimi desara kolube na Mali sauvi na ma kaka shibon teke kono bon Assimi Goïta ko ale te négocier ni mogo nunu mais pour avec ka négocier ni dogola ne se go tungara na fa na
ATT fana y'a fɔ ko ni négociera ni mɔgɔ ninnu ye ko i faso ko i yaro ko k'u tɛ négocier n'est-ce pas u m'a fɔ k'u tɛ négocier a bon an ka nin yɔrɔ lamɛn ani tile n'o ye Mali faamaw ye depuis bi ma se an y'a fɔ an ko Mali faamaw ni terroristes tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw bɔra ka an nɛni k'o tɛ se ka kɛ terroristes bɔra ka confirmer sisan n bɛ segin ka na o vocal kelen kɔnɔ voilà a dan tɛ u yɛrɛ binaga mɔgɔ yɛrɛ vocal bila ko bɛnka b'olu ni Mali autorité mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donso bɔra k'o de confirmer o bɛɛ la u bɛ t'u jɔ c'est à dire nkalontigɛ maloya t'u la hɔrɔnya banna c'est à dire adamaden ni hɔrɔnya banna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni hɔrɔnya banna dɔrɔn i bɛ sɔn ko bɛɛ ma u bɛ t'u jɔ bɛɛ ɲɛkɔrɔ donso filɛ ka fɔ o donc u b'a fɔ Maliyɛnw na k'u tɛ négocier mais u bɛ ka négocier u tɛ kelen ye ATT ye mun fɔ an ka ATT fana ka kumakan lamɛn na ATT ye mun fɔ négociation kɔnɔ an ka lamɛn. On ne rentre pas dans les négociations parce que dès qu'on commence à négocier nous sommes dans une position de faiblesse à moins que nous ayons des moyens militaires appropriés pour nous permettre de régler le problème militairement avec tous les risques que cela comporte. ATT ko ka négociation kɛ ni marifatigi ninnu ye ko wallahi k'a tɛ jamana la taa ɲɛfɛ ATT y'a fɔ en tant que général ATT ko n'i bɛ négociation kɛ ni mɔgɔ ninnu ye wallahi k'i ka jamana tɛ taa ɲɛfɛ et puis n bɛ ka kuma fɛ yɔrɔ na dɔgɔnɔdugu fana attaque kɛra bi dimanche 24 mai 2026 attaque ba de kɛra dɔgɔnɔdugu fana na n bɛ tila k'o focal fana kala armée ma taa hali bi ko attaque bɛ ka kɛ ni ma filɛ armée ma taa dɛ voilà n t'a dɔn ni armée taara sisan parce que temps bɛ se ka changer donc a yɛrɛ ye nin mɛ dɛ général ATT bɔra y'a fɔ donc nin de bɛ ka k'an ka dugu la awa kalama pénurie de bɛ ka commencer ka na bi a ka bon hakili ma pénurie ba de bɛ sen na an ka jan an ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ mɔgɔw dɔw bɛ tile 3 kɛ u tɛ ji sɔrɔ mɔgɔw dɔw bɛ tile 4 kɛ u tɛ ji sɔrɔ an ka jan ko fana lajɛ n b'o yira la aw ni ne ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a lamɛn. N'anw bɛ tigɛ yɔrɔ tɔw la an tɛ tigɛ yɔrɔ la yɛrɛ mais semaine kɔnɔna la tile 3 de vendredi samedi dimanche u b'a bila dimanche bi sɔgɔmada in na fana y'a tigɛ futeni barika bɔnna toro et an bɛɛ bɛ ka si kɛnɛma la de futeni ka jugu tension ni jabɛtigɛla ninnu ma an tɔtɔ dɔ bɛ kɔsani na yɛrɛ o ka bana wulila frigo bɛ n bolo mais a lajɔlen don nin waati in na ka sababu kɛ an tɛ ka courant yɛrɛ sɔrɔ an tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɛlen don ka château sen an ka yɔrɔ la mais a ji ko ma nɔgɔ a ji bɔlen maɲuman ko ye mɔgɔw ka minɛn bɛ se ka tile 3 tile joli kɛ u tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ ko kɛlen tɛmɛnen na an ye gɛlɛya caman sɔrɔ kurantigɛ la bibi ka a tile 3 ye kuranti an ka lini kan n'a fɔra mɔgɔ min bɛ wuli ka taa baara kɛ sɔgɔma ni ma su sunɔgɔ sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma foyi sɔrɔ kɔnɔ ni degun tɛ o an kɔni an bɛ da mɛ an tɛ sunɔgɔ jiko ka gɛlɛn an ka yɔrɔ la i bɛ se ka tile kelen kɛ i tɛ ji sɔrɔ fo n'i taara ji juru ta dɔ fɛ k'i ka tobili kɛ e b'a dugusajɛ o la n'i ye ji sɔrɔ k'o tigi ta juru sara weekend ni a kuranko a ma nɔgɔya ni moyen t'i bolo ka panneau installer fɛ yen nɔ solution bɛ min tafiyɛni kɔ k'i fifa ou de rester dehors o waati de kɛra l'atmosphère ni yɛrɛ tun tɛ ka ci aux autorités actuelles u k'u jija hali bi o dɔ bɛ ka kɛ dɛ kuranko in na n'u bɛ se ka solution min sɔrɔ a la u k'o solution ɲini a la k'u yɛrɛ ji yɛrɛ ma sɔrɔ hali dɔw ma tobili kɛ jiko y'a sababu ye sekɔrɔni ni kuran kɔni sera ka ba bi diya ye dɛ n tɛ se k'u tungara kuma kan ye dɛ a bɛɛ lajɛlen nin mɛn sisan rond tigɛlen ji tɛ yen courant tɛ yen yala mɔgɔ bɛ ka ɲina carburant kɔ sisan ji yɛrɛ min bɛ min o tɛ ka sɔrɔ c'est à dire cɛ tɛ se de quoi ne bɛ ka fɔ maliyɛn caman tɛ ka da la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ tɛ se n'a cɛ to yen maliyɛnw tɛ dumuni ko 2 kɛ tile kɔnɔ cɛ tɛ se an bɛ se ka gagner kɛlɛ la fɛɛrɛ min na o ye sɔrɔdasi caman ka kan bolo ale sɔrɔ a bɛ sɔrɔ hali sini a sin bɛ ka taa sɔrɔdasi dɔw minɛ sɔrɔdasi dɔw bɛ ka taa baara kɛ bureau kɔnɔnaw la bon e ni ala cɛ injustice 2 bɛ tɛmɛ nin kan e ko k'e tɛ négocier ni maa ninnu ye o taara n'a ka sɔrɔ ninnu taara Côte d'Ivoire u tun bɛ Alassane Ouattara fana bannen ɔ ni terror taara Togo y'an teri jamana di Assimi bɛ ka négociation de kɛ ji jukɔrɔ maliyɛnw t'a dɔn ne ye kuma in mɛn ne bolo n ko rumeur de don ne ye kuma in mɛn a bɛ tile ne ye kuma in mɛn ko mɔgɔ ninnu bɛ fɛ ka taa Togo ne bolo n ko nkalon de don parce que ne ma bila n kunkolo la n ko ninnu de ye an ka citerne jeni mɔgɔ minnu y'an ka citerne jeni mɔgɔ minnu bɛ k'an fana ba faga mɔgɔ kelen de taara Togo
utara munai négociation ka kuma Assimi Goïta ni fo nya sibi ka kuma Assimi Goïta nuche kuma befle et puis Assimi négociation na de Assimi négociation ke ka teme awa Assimi ka négocier fana voilà la vérité. C'est tout ce que moi je peux vous dire. Et puis donc on a dugula attaquer karade mbo fana fana nango oro iraula. Je pense que je dois avoir les vocales là ici. Pays dogona attaquer ba de quarantaine dogola afleni anga jangan name. Banyagara bankas koro tunza timisa lantela somadu. Aya name. Dogo feri sisako faga se machine dana basak chedo out daso ka on ko pedo ko entraité ambe dimanche 24 mai 2026 pedo ko entraité ambita information ambita dans la région de Bandiagara ambita commune de Kenja ambita serre de Kenja go haywa nantara e serre de Kenja bi soma depuis 5h aywa some songo donc terus nana attaquer donc some songo ni attaque la je 15 sabadoro tebje some songo tebje somme sizongo nia etala de klebu fangase voilà donc somme klebu somme sizongo boni voilà dugu kisa babe terusu sera abema donc ka attaque donc ala ke anga dana basak chere munumbe yenno dana basak chere munumbe somme munumbe yenkere fe bele jine de bulaga nare donc bulaga naka terusu nunu genga bo dugu ra kono boy donc nana dugu attaque ka do dugu no donc ala ke anga da dozo boni dana basak chere sera terusu nunu genga bo donc terusu nunu aywa 600 ala nous parlons de 10h21 donc kube ko ko nala boy somme sizongo ko ko na be donc yora chamanteru su bebe voilà donc kube du wona me dana ma chede dezo u gena bo kenema voilà ay wa be ko nala donc abi move from mali so munimbe c'est vrai yeni c'est vrai ma jande yeni ko na ma jande terusu mali so munimbe ay dija ka drone wuli ka terusu ñu bombarder de ambe 10h22 là donc halisa terusu ku chaman be ko nala voilà donc depuis kuna shini donc be la bela boy nia etakalaje kubna attaquer donc kube mishini la ko selsera donc kubna boga mishu nyini donc abela jeli me sadi ke mali arame de be ka wole ko ka drone nyini ngana yaro nyeni kala shini amasiki na ka soro drone tara farapu ke na ma farapu ke metla ko fana viro ke ni mali arame tara farapu ke mbe boga arame fu me na ma ke tinani kube da Assimi Goïta te da bi la ene de fleka fana bi yaro ni e prevu di do so koko uyuge aobe kulabe awani mali arame matu de madro bena doso kama tuguni sani de mebra tila amano kwa bon ako kanga Assimi abisa Assimi soutenir nga soko jime ate soro si recruter mo ko mu be feka kele ka tolu deme mo ko mu be feka jamana avancer ato chife abe fa ambise ko de ba jiko jime basa be deme ka yele kokola ne turu bla kokola be bi ne bora kuma Allah enene manyu